na siviwi mapiza na kiwla n'a si ye san 67 ye tun sugandira san 2021 ka bila u ka jamana wasabulon kunna ni makofɔlen ye a ka baara walan sɛmɛ arabadon u ka kulu min sigilen don n'a bɛ wele ko Congrès National Africain ANS o maa tun don olu minnu tun sigira u ka jamana fanga kunna kabiri siya wolomakɛlɛ dagaba min tun sigilen don u ka jamana kan n'a bɛ wele ko apartheid o ɲɔngirila a welela bɔgɔ jenen dɔ kan Pretoria tileganyanfan waati lɛrɛ damadɔ ka kɔn a tun minɛna a yɛrɛ wulilen kɔfɛ ka taa yɛrɛ di lakana baarakɛlaw ma u ka jamana wuruduguyanfan finitigiso dɔ kɔnɔ jamana faaba kɔnɔ a tun labɛnnen don ni fini ɲɛla dibilen dɔ ye min ye u ka ladala labɛncogo dɔ ye a tun kayan ka taa ka hakɛw lafasa sumaya kɔnɔ u ka kiritigɛsoba la madame Papizan Kakula kayan ka jɔ kiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ ka jalakilikan 12 ɲɔgɔn de lafasa min dɔ bɛ tali kɛ yuruguyurugu kan ani fɛnɛ ka fara forobafɛnw dungojuguya kan i n'a fɔ Sud-Afrique kiritigɛso Parquet National ɲɛmɔgɔ y'a lase cogo min na Beki Mayanti k'a ka kan hɔrɔnyali o dalen do nafoloba mugu dɔ sarali kan ka ɲɛsin nin ɲɛmɔgɔba kɔrɔ in ma min jalatigɛli baaraw bɛɛ lajɛlen tun bɛ sen na Nosiviwi Mapiza Makula ɲangira fɛnɛ k'a ye nafoloba mugu dɔ minɛ yuruguyurugu sira dɔw fɛ ani u ka jamana ka minisiriso min sigilen do finitigiw ka koɲɛ kunna ɲɛmɔgɔyaso cɛ san 2014 ka kuncɛ san 2021 na kiritigɛso Parquet National ka fɔla k'a tun ye laɲini dɔw kɛ cogo min na fiɲɛbɔda bɛ se ka di a ma a ka kirikow kun kan n'o nafolo kasabi hakɛ taara jɔ euro wari 220 ɲɔgɔn na n'o kayan ka bɛn RAM 4,5 ma ka fara o fɛnɛ kan a ka ca ni euro wari 100 ye n'o kayan ka bɛn u ka RAM 2,1 ma de sera ka labila a fɛ nin kiritigɛ koɲɛ min bɛ senna ni nin y'a san caman ye baaraw daminɛna kokura marsikalo waati ka sabu kɛ seereya dɔ fɛnɛ ka jalakilikanw ye arabadon wasabulon ɲɛmɔgɔ n'o ye parleman ye kɔni ye bataki dɔ labɔ bataki min senfɛ a ye kunnafoniw di k'a fɔ ko a ye a ka baara walan sɛmɛ yɔrɔnin kelen k'a kun de ye walasa a ka se k'a labɛn ka bɛn a ka kirikow ma kiriko min sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛnnen don a kun kan a ko ka kɛ ni nin kirikow lahalaya gɛlɛya ye n tɛna se ka to baara la n ka cakɛda kunna a ye min kɛ bataki dɔ kɔnɔ k'a bolonɔbila a ka baarabila kun kan min lasera AFP ka kunnafoni di so fɛ a kɔni y'i sinsan ka k'a fɔ k'a ka nin baarabila ɲɛsinen tɛ taabolo wɛrɛ fosi ma ka tɛmɛ min jalakilikanw binnen don a kan ka kɔrɔ a ko fɛnɛ n bɛ to n ka kumakan kan k'a fɔ ko ne jalaki tɛ nin ko in ye a ka kiritigɛw kayan ka dayɛlɛ kokura juin kalo tile 4 san 2024